Azubillahi minash shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kala Rabbi Isra li sadri wa yasir li amri wa ul kadatan milisani yafgau kauli. Alhamdulillahi Rabbil alamina. Ya Jil Jalali wal Kiram. Alhamdulillahi Rabbil alamina. Ya Razaki. Ya Allah. Aya partagé. Momo ni anga jemkan partagé. Ala ki sarake arjana fardusui. Ne balala mebagaw. Anga bi jemkan basiglendo. Nouvelle bambulo kabo dia fanta ani nani bela jene fe. Amina bedia oma. Inch'Allah. Ne balala mebagaw. Mune kerabi. Masami alaye. Uka 46 mercenaires. No Ivoiriens ka 46 mercenaires. Uluba anga tribunal la. Depuis kuna sini. Ne dante ya nouvelle takada oma. Parce que anye nouvelle soro. Woko naula. Ne a de oma. En temps réel. Nya bedia oma. Nya faunyana. Ngube boje nen keneka. Bila kote. Yefom. Motima bora kalama bile. Parce que ouye. Gouvernement mouke. Ils sont trop stratégiques. Parce que badon. Kon nous mina chaya. Mogo bina bo wo bela kana. Donc un gouvernement doreke. Ouye bile dit comme j'ai dit. Mais masami alaye. Ni kobe nouvelle là. Depuis kuna sini. Donc. Nya bololo sera fait. Nya nouvelle dauma. Ka ali imagi dauma. Ou kumeka donu yotoum na tribunal konnala. Donc. Masami alaye. Mogo chamantara orge la. Awa mogo chamantara orge la. Oh yeah. Oh yeah. Mogo chamantara orge la. Mogo chamanko. Donc yere bora nous ka conclusion. Il y avait des gens. Ou le verdict du erema. Kaso verdict ma difolo. Donc ou le datuna tunu kono. Mais journaliste chama. Ou le klaka boka yafa deli. Parce que mon kera. Assimi Goïta son excellence. Masake sanmamba digne. Akak toro. Donc ay mouke. Aye. Ayake ou avec ko ça va être ouvert pour tout le monde. Mais Massami Alaye Amadaï Bay. Donc c'était huis clos. Voilà, huis clos de Kuno. Donc nous sommes niveau mina, nous sommes sincère parce qu'il faut Mali qui y est protégé. Le Mali doit protéger himself. Mali have to protect himself. Parce que nama est protégé ni koina. Naya keni nalumaye ko parce que quand il balmaye, anya fakelen bakelenye, anda tuna misaka chwankono. Nyefe, judiciairement. Donc, en le présent, à quelqu'un doit être fait pour erreur. Donc, en le présent, à quelqu'un, à Koulouba Kandala, son excellence Assimi Goïta, le stratège des stratèges, le meilleur stratège que le monde n'a jamais vu d'abord. Donc, Assimi Goïta, avec un plan B de la baie, Kadaka, ni comme niveau mina, net dante ka déterminer mouinina, ne bien analyse de Auma. Moi, à mon avis, président Ngamunke, il doit être condamné par la justice malienne. Il doit être condamné par la justice malienne. Donc, nous, c'est ça. Président et condamnation Bouka. Président et droit de veto. C'est-à-dire, président Sharam Salam. Président Salam Kaka. En anglais, on va Salam. C'est-à-dire, président Yafouma. Président a pardon dit. Donc, le président a pardon dit, c'est ça. C'est très très important judiciairement. Et avocat au Kloubena. Parce que les avocats au Kmana ni Koina américain. Parce que ça, c'est très très important à ce gars qui est un trou là. Parce que cela va éviter toutes les choses. En long terme, nous avons essayé de donner donc, très stratégiquement. Donc, c'est très très important. Le président a donné une stratégie à Kana et à essayer de juger parce qu'en long terme, on sait et stratégiquement. Donc, on ne veut pas faire ces arts d'erreur. Donc, c'est très très important. En a qui est un tour là, on est avis par rapport à mes analyses. Moi, je suggère que en a présent à quatre dons à Kokani Koina. Donc, n'a donné à Kokani Koina. On va enranger Kodjougou. Donc, Mali tribunal qui a baraké, tribunal qui a ou condamné 46 mercenaires. Le tribunal malien va les condamner. Quand le tribunal malien les condamne, le président de la République, Assimi Goïta, qui a le droit de veto, lui, il va les donner et salam. C'est-à-dire, il va donner forgiving avec Yafouma. Donc, là, il y a 46 mercenaires, c'est ça. Donc, là, Assimi Goïta aura tous les documents et il aura toujours les derniers mots. En cas, nous avons essayé que Assimi suit et judiciairement dans l'avenir, ou bien nous avons essayé de garantir, ou bien nous avons essayé de manipuler. Ils ont été condamnés par la justice malienne et le président de la République du Mali les a pardonnés. Oh yeah! Oh yeah! Nega avocat ou de Fonyana. Yefom. Donc, nega avocat ou de Fonyana et Congo fo Aounyana.
Donc Mali gouvernement je crois que le président il est bien conseillé parce que abadon a fort ni ko inkele Ivoirien do qui a commencé à célébrer et on Mali journaliste do be ulu te président fait ulu yere a célébrer do Rebecca galon tige ka danga jamana nyamo la ko ils sont tous des Ivoiriens, c'est faux, ils sont pas tous des Ivoiriens. Ça c'est des légendaires légendaires au corte d'oreille quand tu es légendaire il me sait que dire fambe Ali Francis ou même approcher ka fouillena koni sona ou be papier dima il be que légendaire au Korote qui est ivoirien, ça c'est les légendaires français et ils sont mélangés partout. Que cela soit clair. Donc, au Kélé, Charles Daniel, allez Bora, allez Moufo. Et military, et de huis clos, de huis clos se poursuit à Bamako en présence de 46 mercenaires ivoiriens français mélangés de partout. Un réquisitoire n'est pas un verdict. Donc, il y aura une là, et Mali journaliste d'Ofila. Il y aura une là, Mali journaliste d'Ofila. On est en transition supportée. Ou le boraka réquisition qui est verdiguée. Donc, au te verdigué. Donc, au Kélé, Charles Daniel yere bora, anaka kobe, tori nye, tori sigla, a boraka yere corrigé na, ka Mali et journaliste doivent corriger, a moufuma, a kanto. Une réquisition n'est pas un verdict. J'ai dit et je répète, on peut être dans la même profession sans être dans la même profession, sans faire le même métier. Donc Charles Daniel est journaliste mounou erreur ken koina Charles Daniel boraku datuna tsukono awo oh yeah awu datuna tsukono hayi kanto ko ambe se ka ke chroniqueur ye ambe se ka ke journaliste ye mais vraiment nous sommes en professionnalisé à niveau c'est pas pareil sans faire le même métier. Donc vraiment ni ko nene aye modo corriger momu gina ka bo ka breaking news kéru yere alors qu'il n'avait pas assez d'informations. Ne parlons pas de RS village planétaire. Donc on y aura une anima ira ka fo ko alsa les choses sont en cours. Les 46 mercenaires ivoiriens français sont toujours en cours et nous on demande à Assimi Goïta de les pardonner mais la justice malienne doit leur vraiment et il doit être coupable par rapport à la justice. Parce que c'est très très important. Parce que parce qu'ils ont dit que c'est des mercenaires. Donc tu ne peux pas être mercenaire en rentrant et maintenant quelques mois après tu n'es plus mercenaire. C'est des mercenaires, ils voulaient venir s'attaquer à notre souveraineté. Ils sont venus par la fenêtre au lieu de la porte. Que cela soit très clair. Donc au Kama, tous les juridictionnellement, ils doivent être coupables. C'est des coupables. Donc, au confesser ça, président Bemaka Minke, on est en stratégie et long terme, on a une réputation long terme. Ni au Betako Ladje, président Nga Mouneke Sissan, au Kofé, le président de la République, le digne fils Assimi Goïta, demandait, donc il peut les libérer et soi-disant qu'il les pardonne, comme il a les pleins droits et droits de veto. Donc, Niasima Ketou au ladron, ni mouya soronya fait, oya Koumoui, oye Foloy, oye Malien de frère Koumoui, oye Foloy, Flona Mouni, et la dame là, Guabo, et la chérie, pour chérie doit être parmi les deals, pour chérie Kangabla, que cela soit très clair. À l'air des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Mais ne pas Malien, on ne peut pas faire un maximum de partage avec Keroubla. On doit rester concentré. Rappelons-nous de rester concentrés, quels que soient les bruits. Il ne faut pas que les Maliens soient distractés. On ne trop kain trop. On a avenir kain. On ne peut trop mener à kain. On y va la dieu bébé qui essaie de nous distracter. Tout le monde est en train de nous distracter. Mais il ne faut pas que Ango apata. Il ne faut pas qu'on soit distracté. On a trop kain. On a jamana beka jo. On a surtout beka sigi. Don. Il ne faut pas qu'on soit distracté. Donc maintenant de distraction là. Ambola Hermina. Les Bala Maliens. Le monde a vraiment perdu quelqu'un de grand. Donc, Armadon Yemobado perdu. Oye Join, Oye Nelson Rantes Dona Semento, dit alias Pelé. Donc, ne Bala Mabrao, Pelé Diento, Nié Kanada Badi Diabema, Armadi, Ibi Shike Diakono, il met au mai, inatra. Nié Kanada Badi, Mamou Nataleno Diena, maximum de partage. Ni Nana Ladje, Ibi Shike Diakono, Yé Diaffe Soro. Vraiment, à la fin de journée, il y a un circo Saba, on est Kangoro Melke. Pelé, ne Pelé de Souya, ne Pelé de Yaouniakoro, Pelé n'est plus là. Pelé Bana, Pelé Fatura, Pelé Traka Diento, Oura Moro Ikanya. Le roi Pelé est mort. C'est fini. Malgré tous ces gros bruits, malgré tous ces milliards, Pelé n'a pas Soro. Pelé Diaffe Soro. Pelé Tarida,
Pele tara ka diɲɛ to wa bɛɛ bɛ taga nin cogo de la kelen i mɛn o mɛn i na taga Pele diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ Pele tɔgɔ sɔrɔ Pele fɛn sugu bɛɛ sɔrɔ adamaden bɛ se k'i miiri diɲɛ fɛn fɛn la Ala y'a bɛɛ di Pele ma Pele bɛ diɲɛ kɔnɔ depuis 1940 jusqu'à 2022 donc Pele si sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ donc i b'i yɛrɛ ɲininka sisan nin bɛ mun fɔ adamadenw ye halisa adamadenw bɛ mun wɛrɛ kɔ Ala ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ i ka to ko ya Rahman ko Ala ale ka masakɛya jumɛn de bɛ yen ko ale ma mun kɛ ni adamaden dutelen don ale ka masakɛya la Ala tila k'a fɔ an ɲɛna ko diɲɛ bɛɛ bɛna saya nɛnɛ ko bɛɛ bɛ saya nɛnɛ nin bɛɛ de la mɔgɔ i bɛ ɲa ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye donc il faut qu'on soit concentré an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ Pele la a ye ɲuman minnu kɛ Ala k'a sara ye et donc à la fin de journée an bɛ heure min na sisan nul ne peut sauver Pele ka ɲumankɛw a ye ko minnu kɛ bada minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ ni silamɛya sira de ye arijinɛ taga sira ye n'a y'o kɛ ni chrétien de don quoi que ce soit mais Pele kɔni bɛ Ala bolo co belebeleba min t'a tu k'a nɔ min an tɔ bɛ ta ye bɔn kun kan bɔn sen kan a bɛɛ bɛ laban nin cogo de la donc Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta d'o ma kɔnɔ maximum de partage n ka diɲɛ breaking news ta ka di aw ma ne balan lamɛnbagaw CNRD n'o ye Laginɛ transition ye Guinée Mamadi Doumbouya tentative de coup d'état et de rumeur de coup d'état again Mamadou Doumbouya don't play no game Ala na kira africain an bɛ kuma bɛɛ la masa min ye Ala ye bɛɛ b'a dɔn ka fɔ ko Laginɛ ko baarakɛla tun tɛ Laginɛ il y avait pas quelqu'un qui travaille à Laginɛ président min nana a tun bɛ wele ko le voyageur c'est-à-dire Laginɛ président kɔrɔ i ye faamu coup d'état kɛra mun na k'a datugunan to a kɔnɔ il était l'un des plus grands voyageurs que l'Afrique n'a jamais vu. Ni Boloko Alassane Dramane Ouattara bɛ voyager Laginɛ président kɔrɔ ale tun bɛ voyager il passait ale b'u ka foire ton in na donc il doit voyager chaque fois i ye faamu donc a tun bɛ voyager tuma bɛɛ a ma hali avion san ka di Laginɛ ma parce que a tun bɛ avion loué de masa min ye Ala ye a bɛ k'i kɔnɔ ko guinéens k'u bɛ keleya masakɛ min b'u bolo cette fois-ci au moins a n'a ka ko bɛɛ a b'a kɛ jamana fɛ a bɛ k'i kɔnɔ k'u bɛ keleya au moins port yɛrɛ kun t'u bolo ni nafoloba in b'u ka jamana kɔnɔ ni wariba in b'u ka jamana kɔnɔ Laginɛ bɛɛ bɛ Nescafé min na gɛrɛn na au moins si le monsieur a ye port dayɛlɛ ka di Laginɛ ma l'un des meilleurs ports que le monde n'a jamais vu a bɛ k'i kɔnɔ ko guinéens bɛ content a tila kɛ mun kɛ tuguni a nalen ka coup d'état kɛ a ye surasi fɛn fɛn bɛ se ka coup d'état k'a la a y'a bɛɛ lasigi so awɔ Mamadi tɛ kulonkɛ la dɛ Mamadi y'a bɛɛ lasigi so Mamadi ye général ba ninnu a y'a bɛɛ la retraite a ko n'a ma mun minɛ k'aw bila kaso la légalement n'a ma mun minɛ ka bila kaso la a y'o bila o boli la ni mun ma boli a y'o la retraité donc Mamadi il contrôle son pays donc ne y'a fɔ ɲɛna n ko Mamadi tɛ kulonkɛ la Mamadi ne s'amuse pas donc an bɛ bɔ mun kalama n ka cɛ k'u b'a essayer ka doni basa bɔra ye Mamadi kan Mamadi ko na ko tɛ kɛ dɛ donc an bɛ bɔ mun kalama bi Mamadi ye barakante a ye barakante wusu Laginɛ kɔnɔ awɔ a ye barakante wuli Laginɛ kɔnɔ parce que faden sago dɔw bɛ Laginɛ kɔnɔ olu tun bɛ fɛ ka coup d'état de kɛ Mamadi Doumbouya la donc Mamadi ma foyi f'u ɲɛna Mamadi ko ok aw mɛnna la aw digir'a la nin bɛ k'aw ka coup d'état dan ye a t'a essayer k'a bɛ coup d'état kɛ mɔgɔ wɛrɛ la ne ye Mande Mori de ye ne bɛ k'a dan ye donc Mamadi y'a kɛ cogo sugu bɛɛ la u y'a saran awɔ u y'a saran dɛ Mamadi y'a tuso u y'a tiso k'a b'u da kɔnɔ donc Mamadi wulila a taar'u bɛɛ minɛ c'était des militaires donc il b'a fɔ k'u tun bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ Traoré la a b'a dɔn kunun Zamorona a essayé de faire la même chose à Traoré donc aujourd'hui c'était le même cas k'u b'a essayer k'o kɛ Mamadi Doumbouya la donc c'est très très important que ces bandits de salon sachent que nous on a eu les leaders qu'on veut a y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw sɔrɔ u ka d'an ye n'u bɛ erreur la an bɛ bɔ an bɛ kuma u fɛ que cela soit très clair on veut personne on veut pas de coup d'état encore on en a marre de coup d'état on veut des coups de construction an bɛ fɛ k'an ka jamana jɔ de an mago tɛ faden sagoya foyi la tuguni on en a marre on en a assez an bɛ keleya on veut qu'on se concentre sur notre politique notre économie et notre culture voilà les trois clés que le Mali a besoin voilà les trois éléments que Burkina a besoin voilà les trois éléments que la Guinée a besoin donc ni mɔgɔ nana k'i bɛ doni basa bɔra yan kan an b'i datugulan ci kɔnɔ donc Mamadi Doumbouya félicitations ale ko k'ale t'a diya manamɔgɔ la dɛ Mamadi taar'u bɛɛ minɛ. Soupçon de coup d'état contre le CNRD. Plusieurs militaires seraient arrêtés. Le service de renseignement militaire et la direction d'investigation judiciaire de la gendarmerie ont procédé il y a quelques semaines à l'arrestation de plusieurs militaires au sein des forces armées guinéennes.
Ces militaires seraient mêlés à un complot de renversement du pouvoir en gestation contre le CNRD. Parmi eux figurent certains officiers bien connus des soldats et des civils. Selon une source militaire, ce complot qui viserait à déstabiliser la transition du légionnaire Mamadi Doumbouya aurait des ramifications de complicité dans les prisons du pays. C'est pourquoi le samedi 24 décembre, dans les environs de 9 heures, une équipe mixte composée des éléments de forces spéciales et de la gendarmerie a fait une descente à la maison centrale de Conakry et de Kindia. Ils ont procédé aux fouilles systématiques de cellules des militaires arrêtés pour tentative de coup d'État et détenus dans ces lieux. Ils ont trouvé sur eux des téléphones portables avec lesquels ils communiquent avec ceux de l'extérieur. Parmi ces détenus militaires, un certain lieutenant Morsiré a été soustrait de sa cellule et conduit à la direction des investigations judiciaires pour être interrogé, précise une source carcérale. Plusieurs correspondants des numéros de ces militaires en détention ont été aussi interpellés. Certains civils interpellés qui ont fait des dépôts d'argent via Orange Money sur les numéros de ces détenus militaires ont été libérés hier après vérification. Une autre source informe de l'existence d'une liste préétablie sur laquelle figurent plusieurs officiers qui sont soupçonnés d'être contre la gestion du pays par colonel Mamadi Doumbouya et changeante et l'anarchie dans le système de gestion absolue sur l'armée et qui préparerait un éventuel bruit de bottes. Depuis l'avènement au pouvoir du CNRD, à sa tête le colonel Mamadi Doumbouya, des hauts gradés civils et militaires ont été éloignés, arrêtés ou incarcérés pour différents motifs non fondés. Récit de Dépêche Guinée. Donc, ayen yede donc ne la Guinée de aw nyakoro depuis Mamadi sigira domina masami alaye ou be kana singrola toro dorete c'est des bandits de salon ou des gourmands qui veulent vraiment ou be fait coup d'ado fangala de n'importe quel moment ou te fait Afrique katranien parce que ou digele me kokoromina fuko soro ni mo duma doron ou ti toy dabe moye date e sino be moye sino ko te e donc fenkele me malla au problème kele ne be lagne problème kele be lagne au problème kele ne be Burkina donc yoro ina me iba montana donc le courant bo aya be fo asiminyana mani mate je fangala fangate kulonge fenye ibu be mine ku be kantike ni mu kantike ika bli kuna ku bi koki mine ki kantike que cela soit très clair ah ouais iba montana ya fo ka donc le courant là peut-être ni ko ne to akme era nuna mais akunlo ba kandala amse ko ngala ko ay kan se ba de asimi goitay voilà asimi malien jigi de bikane kana to masika mo bala ka on jamana kono tukuni on en a marre et ambola hermina et Bamako Mali kono et barabaliani barat katab ka baratani ikoy ka do barakani ikoy a faire reflet tukuni yefam et à l'instant un immeuble s'est affondi à l'instant à Moussabougou en face de la banque BNDA ferait qu'on a là et building mbe au fenêtre kiti da kereka ni be corruption ni yuruku ka barade ube blaku ka sojo ukanga nege mi sanga ke sola ukanga so asma mi ke sola ukanga beton so mi ke sola uto ke sola ni so kanga sanke me soro ubeta sojo nu koy haramu duke me ka be kono baraba fa ma sika sate foila ibo mun kala ma so be ka bi ni so te ka bi krome ka chenike ha ni mo tera ko beta tasma fa iba soro ko ali ke jitu ka fen kono la ni be corruption ni la ne be ka fanga president yana na ma corruption inkele na Mali dianga Amerique fali Mali là ça va revenir à zéro à Benala. Mais c'est vrai. Restons focus. Il faut qu'on reste concentrés malgré quoi que ce soit. Il ne faut pas que quelqu'un nous distrait avec des bruits. À l'ère des infos pertinents, moi, Dante, j'ai fait mes analyses. Ne balala me bravo. Ame boye mendaro dumene la, mendaro tonyo were la tuni ozone. Masami alaye ozone mo ga contrat à cancela beba kalama. Ozone mo ga contrat cancellé là, ou ga contrat cancellé. Masami alaye anga barakela ou ben muso de do furlendo tiaw de do muso bubulo dembu bulo ou be barala ozone bulo ya 8 ans ozone ga contrat cancellé là masami alaye ou buku ka sarawor nous ne yoro nettoyer laudi nous ne mo be banga baraminke ou le baké ou be poussière là ou be boga barake masami alaye ou ka 7 mois de be ozone na amasara ko kalu wolofla o de be ozone na donc nous ne fantan ni mo ko kité ibe jito fantanya la ala ti nyesmaya ozone na contrat cancellé to la ni kuma ke agreement là ça doit être dans l'agreement ni kuma mo kuma boni kalama yere
mais Massami Allah est tellement que charlatan au dugu konala. Voilà encore une fois fantan ni falato be kasila nyaman chelao be bana baramima mo munu taro barake ulu be klaka kasi ou ka fait no fait. Ne Allah yi je jama nyamo la ay je fembe ay je fembe la ben Allah na krati. Tout ça là, Assimi Kelme ka ministre ta kubla ni benye koro. Mais ni bela Assimi ne tobe klaka fo. Mo mana bo. Jama nyamo ni mi akili to auna. Jama nyamo ni mi akili to auna. Ka beta ka dam ko kelenku. Alors que Kelme ka mo embaucher ni domaine bela. Quelle honte. Quelle honte. Vraiment malien avec ka bara ide. Alors que ni tout revient au fondamental. Ou ma ni nga ou fatola, ou ma ni ngu batola. Fin Kelme de fora ni ben na ku ka barake. On demande seulement de bosser. Malien te son baradima. Bara de ka go malien ani malien construction ani kara malien ka baraka be dimi malien te son bara de ma o la on américain te bela parce que on est barakela di on te barakela en kulo dimi bani furuku banu atante machibulu mo mba mo don o mo tola donc o bebe ne la masami ala est présent que le ministre contre le takubla barala avec qui kono au moins comme ni contrat be canceler romina o bu miri malien dimsene mun ko ka baraka o zone bolo o bu miri muso mun ka baraka o zone bolo o bu miri ko ka sara to mais 7 mois mo mega nyama ti asara o man tian à la première place avec tout le respect que kala kala de kalo wolofla o sara worta bolo mais ça c'est pas humain ah la jaka gol moneda mais ça o ma sala o ma nyana bo vraiment jigi tigala an yɛrɛ ta do am tan kungo fo yɔrɔ min na an kɔni ti dɔwɛrɛ fu ɲɛna an b'a daminɛ Asimina fa duguma mɔgɔ Assimi encore ala kama kira kama Assimi foike wa sini dayɔrɔ kɔsɔ u ta dayɔrɔ laban min na u k'a k'o kɔsɔ an ka situation yani kalo in ka sa an mɔgɔ b'an ka ko wari la an ka se ka taa sotigiw ka juruw sara ka butigitigiw ka wariw sara walasa an ka se ka kuma an ka denbaya la sinon i b'i dogo ka don i b'i dogo ka bɔ. An bɛ yɔrɔ min na bi an kana ɲɔgɔn musaraka dɛ n'an ye ɲɔgɔn musaraka a man ɲi kɔngɔ de banna minɔgɔ banna an kana ɲɔgɔn musaraka anw ye sɛgɛnbaatɔ de anw ye fantaw de faamaden t'anw na an bɛɛ fanta ɲɔgɔn kan an bɛɛ fanta u ka hinɛ an na u k'a ka ala kama u k'an ka wari d'a ma k'an ka baarako ɲɛnabɔ u k'a to an ka se ka dɔ kan an yɛrɛ aw de ko sungurubaya man ɲi kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kuma Mali silamɛw kan aw ko sungurubaya man ɲi a ko suyani man ɲi a ko mɔgɔ kana jɛnɛya kɛ k'an ka tugu sira ɲuman kan bɛɛ ni maa min ye sira ɲuman daminɛ n'a tila ka i wɔsi ji ɲini k'a kɛ ka dɔ kɛ o ye sira ɲuman dɔ ye ni maa min ko sira ɲuman ka ɲi n bɛ tɛmɛ o sira kan a bɛ tila k'a fɔ k'a bɛ tila k'o cɛ o tigi bolo n'a tila kan ka kɛ barika de donbaga ye o la k'o tigiw dɛmɛ o la nin fɛn fɛn filɛ nin nin bɛɛ an diɲɛnen filɛ ka bɔ nin baara n'a ka nin baara in kɔntara dafa k'an to nin na a caman sigilen don chômage la u tɛ baara la u tɛ foyi la denbayatigiw don luwanse wari b'an kan na an ka denbaya bɛ kɔngɔ la an bɛ minɔgɔw la hali ala ma taa coopérative wari min n'u b'a fɔ ko 700 don gouvernement fɛ a se tɛ dɔ ye bi k'a d'u ka denmisɛnninw ma den b'e bolo 4, 5, 6 n'a fɔra ko mɛtiri ko olu jɛ ka na k'a ye taa kayo minɛ ka na a ye taa bikiw minɛ ka na fɔlɔ nin dɔw tun bɛ di fu la ɔkɔliso la o si tɛ ka kɛ bilen wa o bɛɛ de bɛ bɔ fa ni ba kunna a y'a jɛngɛ a k'a lajɛ an y'an kalifa o la diinɛtigiw an y'an kalifa o la maa o maa e ko k'e ye diinɛtigi dɔ de ye jamana in kɔnɔ yan an y'an yɛrɛ kalifa aw bɛɛ la a ka ɲa ma a k'an dɛmɛ ala kama kira kama a k'an ka wari ɲini a k'an ka wari d'a ma an tɛ mɔgɔ ta kɔ dɛ an ye baara min kɛ an b'o de kɔ ne ye yɔrɔ furanna de an jɛna an ni de kɔ an bɛ wuli 6 heures ni 6 heures y'a sɔrɔ i ma na punition min bɛ di ka ala dɔrɔn de b'a dɔn arabuw ko anw ɲani an yɛrɛ dama an ka tila ka na ɲɔgɔn ɲani an tɛ bɔ ka taa mɔgɔ fɛ yen et puis kelen bɛ na n'an bɔra ka taa yɔrɔ min na mɔgɔw ɲɛna k'an bɛ ka taa kɛlɛ la u b'an jɛ i b'a fɔ k'an ye ɲama de an tɛ mɔgɔ ka ɲama ye an b'an ka droit de kɔ an k'u k'an ka wari ɲini k'a da an ma an b'o de kɔ. Azubillahi mina shaitanir rajim. Il fait ce que nous menons cacher de quoi. Ça dit ne se ka famiya fantanw bɛ se ka kasi siɲɛ joli jamana kelen kɔnɔ ko ala bɛ ɲini o jamana la han an ko k'an ye silamɛw ye an ko an ka jamana ye silamɛ jamana ye an ko k'an ye chrétiens ye chrétiens ko k'ulu bɛ ala bato an ko k'an ye bolisɔnnaw ye bolisɔnnaw ko k'ulu dalen bɛ kɔmɔ la nka cɛ bɛɛ kɔni ko k'a dalen b'a ta la mais o jamana de kɔnɔ adamadenw ɲɛji bɛ bɔ diɲɛ don o don fufalaki fu e ni ala na kira cɛ dans les lois des agréments babasi i kulo bɛ ne la mɔgɔ kalanenw kulo bɛ ne la mɔgɔ kalanbaliw kulo bɛ ne la mɔgɔ ni mɔgɔ jɛra ka jɛ kɛ. Tout ça, là, on devrait prendre tout ça en considération le moment donc on cancellait le contrat. Est-ce qu'il n'y a pas de mais masami ala ye fantanw ni filɛ kasi la kari kɔnɔ ɲamancɛlaw aw bɛɛ tɛ sɔn baara min man d'aw si ye aw minnu bɛ taga aw sigi bureau kɔnɔ aw bɛ taga baaraw la midi aw tɛ wuli joona aw ka saraw bɛ bila aw ka compte kɔnɔ en avance mais maa minnu bɛ k'u yɛrɛ faga jamana ye olu tɛ considérer mais vraiment c'est de la honte totale ça c'est l'humiliation de mon pays a bɛn ala na kira cɛ o de la n b'a fɔ Mali jeunesse ɲɛna rappelons-nous de rester concentrés quel que soit les bruits Inch'Allah ça va aller aye mɔgɔw ka wari d'u ma quoi il faut leur donner leur argent an b'o la heure min na nos femmes montent en puissance
tuma min na tɔw bɛ ka yuruku ni jamana ɲagami u tɛ ka se k'u ka foyi k'u ka dumuni dira mɔgɔ ma a se ka se ka baara kɛ an ka famaw olu bɛ ka saya préféré olu bɛ ka anw kanda i ye faamu o de kɛ bɛɛ ka famaw ladege non tɔw tɛ k'o kɛ dɛ olu bɛ ka baga fantanw ma vraiment ne dan tɛ taa yafa u ye mɔgɔ bɛ fantan tɔɔrɔ ni i tɛ bɛn a la n'o fɔ bɛɛ ɲɛna moi j'étais très clair avec tout le monde moi je ne m'amuse pas mɔgɔ bɛ maliyɛn tɔɔrɔ i ne tɛ bɛn a la mɔgɔ b'an ka jamana tɔɔrɔ mɔgɔ b'an ka jamanadenw tɔɔrɔ i ne tɛ bɛn a la tiɲɛ kan kɔni donc an b'o la heure min na nos femmes montent en puissance la situation sécuritaire au centre du pays des terroristes abattus d'autres appréhendés donc an bɛ heure min na an ka famaw u y'u datugulan tu kɔnɔ oh yeah famaw ko Mali ko Mali tɛ komi fɔlɔ Mali dɛ quand ça vient de notre sécurité a b'aw da ka sunɔgɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile les silencieux le patriote des patriotes Sadio Camara ale ko k'ale ka domaine ko n'i ye basa donnen ye kogowo la ko a pɛrɛnna de Sadio ko mɔgɔ si tɛ don ale ka kogowo la parce que wo t'a la bi a pɛrɛnnen tɛ bi a pɛrɛnnen tɛ sini que cela soit très clair an b'o la heure min na Mali ce jeudi le 29 décembre 2022 dans la matinée un véhicule de la force omniscient au Mali ko donc ko omniscient mɔgɔw u ka mobili dɔ tun bɛ an ka jamana kɔnɔna la donc a heurté une mine suivie des tirs entre Tombouctou et Bor et un blessé transporté à l'hôpital région de Tombouctou donc Maliens a ye nin ye tuguni voilà nin bɛɛ ye Azawadi ko in ye tuguni ni Azawadi nacogo le a kunkolo kan ni Azawadi est en train de venir sur sa tête ni y'o dɔrɔn de a kana aw ye ne ɲininka foyi la i ye faamu n'i y'a mɛn a bɔnna k'a sigira kan de donc a filɛ nin ye il y a 2 semaines nin kelen ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra tuguni i ɲɛ b'a la tuguni 2 semaines encore nin fɛnɛ kɛra tuguni donc u bɛ ka nin de kɛ donc u bɛ to nin de la u bɛ nin kɛsiw de labɛn sisan enfin u bɛna mun de fɔ u b'a fɔ ko le Mali n'est pas stable sécurité tɛ Mali la donc u degelen bɛ nin manana ko ninnu de la i ye faamuya donc u t'a dabila u tɛ taa u t'u sara mɔgɔ la wa u t'a dabila donc vraiment à un moment donné il faut que an ka responsabilité ta nin ko in kan an ka bɔ nin an ka amnistie gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ k'an ka jamana gérer an yɛrɛ ye que cela soit très clair donc à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse an ka sɔrɔsiw kɔni olu bɛ baara sugu bɛɛ la u bɛ ka attaque sugu bɛɛ kɛ n'i donna an ka sɔrɔsiw kan dɔrɔn u b'a yir'i la k'a fɔ ko i donna mɔgɔ min kan k'i kun ka da Congo yanni ka don donc vraiment vive à nos femmes u ka baara c'est à féliciter leur professionnalisme c'est à féliciter donc an b'o la heure min na ko le 2 chômé no Mali la donc au 31 n'o ye sankura ye donc au dugusɛjɛ le 1er au jour férié lundi fana bɛ bɛn le 2 ma donc le 2 janvier 2023 et a yirala k'a fɔ ko o fana somelen don Mali territoire bɛɛ lajɛlen kan donc ne bala lamɛnbagaw yanni an ka bɔ yen n bɛna diɲɛ kibaruya wɛrɛ di aw ma n bɛ taga n'aw ye diɲɛ kibaruya la le plus vite possible ka tila ka don n'aw ye tuguni donc à l'ère des infos pertinentes Dante fait son analyse rappelons-nous de restons concentrés quel que soit les bruits ne bala maliyɛnw ala kira sallallahu alayhi wa sallam o ne bala lamɛnbagaw ala kira ye mun fɔ an ɲɛna a ye kanto on arrive au paradis qu'après avoir affronté toutes sortes de difficultés ko adamaden i bɛ taga arijinɛ la de après ni ala ye gɛlɛya wulila si ma kɔlɔlɔ k'a si ma i n'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ an ka jamana sanumanba in kɔnɔ u bɛ ka essayer k'an ka jamana tɔɔrɔ tuma o tuma n'an ko k'an pan u b'a minɛ an sen ma mais o laban ye hɛrɛ de ye parce que sɛgɛn a kɔ ye hɛrɛ de ye ni ala kira kumakan de sallallahu alayhi wa sallam a tila ka mun wɛrɛ fɔ tuguni ko toutes sortes de difficultés et on arrive à entrer qu'après avoir assouvi toutes sortes de passions ko donc hadamaden bɛ taa jahanama la ni i sɔnna fɛn fɛn de ka di e ni dingɛ ye e ko k'i tagalan ye fɛn fɛn ka di e ko k'e tɛ tɔɔrɔ e ko fɛn fɛn ka di e nin ye diɲɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'o de ka di e ye ala kira k'an ma kuranɛ kɔnɔ ko ni mɔgɔ y'o k'i tagalan ye k'i laban ye jahanama ye ko jahanama garantilen don i ye n bɛ ka nin fɔ aw ye ka mun de fɔ aw ɲɛna an bɔra sisan ka nouvelle de sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ masa min ye ala ye ne bɔra lamɛnbagaw a change of a gender in Spain an bɛ kuma la heure min na espagnol de bɔra ka loi créer u ka jamana kɔnɔ a ye namɛ dɛ mais Espagne tɛ target ye c'est l'Afrique qui est target o de la n ka aw ma n ko on doit rester quoi on doit rester concentré on doit rester concentré foyi man ka anw na disturber quoi que ce soit ni molobaliya loi mun bɛ ka taa diɲɛ kɔnɔ a basé bɛ Afrique de kama parce que moi je vous ai dit les statistiques cɛ bɛ nkalon tigɛ muso bɛ nkalon tigɛ les numéros ne mentent jamais ko mun de kɛra et puis pour que n ka taga yɔrɔ jan fɔlɔ f'a ka dɔn espagnol ye mɔgɔ sugu mun ye voilà les mêmes gens qui ont commencé négritude ninnu de ye portugais olu ye espagnol de u bɛɛ ye kelen les portugais les brésiliens ninnu bɛɛ mɔgɔ suguya kelen ninnu de ye jɔnmara daminɛ donc jɔnmarala minnu ye diɲɛ ci
mun ye jɔn kɛ jɔn ye première place olu ni arabu u bɛ ka segin tuguni u sɔnkɔrɔ kan espagnol de bɔra sisan ka degré bɔ u ka jamana kɔnɔ ko change of a gender in Spain at the age of 16 moving forward donc espagnol ko k'olu ka jamana kɔnɔna la ko à l'âge de 16 ans ni ye cɛ ye ni cɛya man di ye i bɛ taga k'i ka carte d'identité kɛ muso ye i bɛ kɛ muso ye ni ye cɛ ye n'i tɛ fɛ i ka wele ko cɛ tuguni i bɛ wele ko jɛnɛba ni jɛnɛbaya man di ye i bɛ wele ko karimu donc ko cɛ tɛ kɛ cɛ ye n'a man d'a ye muso tɛ kɛ muso ye n'a man d'a ye every man can be a woman every woman can be a man ni espagnol ka loi kura de à l'âge de 16 ans donc i b'i yɛrɛ ɲininka sisan u bɛ ka nin kɛ mun de la est ce que u bɛ ka nin kɛ Espagne de kama non ne b'a fɔ n ɲɛna u tɛ ka kɛ Espagne kama mun de la parce que ne bɛ Amérique ne bɛ dugu belebeleba de kɔnɔ n'i y'a lajɛ dans le domaine des latino 80% bɛɛ gɔrɔjigɛni latino mɔgɔ minnu bɛ les latins la mɔgɔ minnu bɛ latinɛkan fɔ à 90% bɛɛ gɔrɔjigɛni o 90% 10% min tora n'o ye 5% ye o 5% o bɛ da ni cɛ ye i n'a fɔ a bɛ da ni muso ye cogo min na 5% dɔrɔn de bɛ cɛya la ou bien 5% dɔrɔn de bɛ musoya la o y'u ka problème ye déjà donc mun de kɛra sisan donc u bɛ ne ta sisan k'o feere jɛma ma o de la ne bɛ a fɔ maliyɛnw ɲɛna n ka kana kɛlɛ wuli an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ka di ni diɲɛ bɛɛ ka jamana ye silamɛ b'an ka jamana kɔnɔ a tɛ diɲɛ jamana si la donc on doit faire très attention u kana na mankan wuli an ka jamana kɔnɔ parce que mun de la u bɛ ka nin bɛɛ kɛ n'i ye mɔgɔ dɔ ɲininka sisan u b'a fɔ ko e Dante ko ninnu ye nin kɛ yan k'u bɛ ka nin kɛ jɔn kama ça c'est fait pour l'Afrique a bɛ ka kɛ Espagne mais c'est fait pour contrôler l'Afrique parce que anw banna an ka civilisation na anw t'an ka civilisation fɛ o de la n ye n ka titre kɛ bi n ko an ka priorité ye fɛn saba de ye politique économique et notre culture an banna an ka culture la an t'an ka culture fɛ fɛn fɛn ka ɲi a ma an t'o fɛ donc olu nana ni sariya kunta in ta sisan cɛ ye muso ye muso ye cɛ ye cɛ ye muso ye muso ye cɛ ye muso ye cɛ ye cɛ ye muso ye donc masa min ala ye an bɛ ko sugu bɛ kɛ an ka to an ka danbe la an ka danbe yakubaya an kana bɔ an ka danbe kɔnɔna la parce que l'heure est très grave ni les lois taara sans dans le pays des Espagnes donc i bɛ to nin na sisan maliyɛn dɔw b'u t'u yɛrɛ ma ko anw ka danbe ko kana don ba la i bɛ to nin na an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka taga ni ɲɔgɔn ye tribunal la chaque fois i bɛ to nin na an ka jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ ka maliyɛn bɛɛ bɛ kulo la i yɛrɛ ma ne yɛrɛ t'a dɔn quel est l'objectif c'est quoi l'objectif an bɛ fɛ ka dun ka fa de sabati wa n'o de ye objectif ye an ka bɔ ka kɛlɛ kɛ sɛnɛ kama an bɛ fɛ ka mun de kɛ an bɛ fɛ ka jamana kɛ jɛ de ye wa ni jɛ de ye objectif ye an ka bɔ ka kɛlɛ kɛ jɛya kama mun de ye objectif ye ni baarako de ye objectif ye an ka bɔ ka kɛlɛ kɛ ka baara créer qu'est-ce qui est l'objectif des Maliens c'est quoi notre objectif an bɛ taga min an bɛ fɛ ka taga min ni ala ye manger di Malien ma sans k'i ka fɛn saba choisi quelles sont les 3 choses que les Maliens veulent devenir donc n'an y'o fɛn saba sɔrɔ an k'an concentrer o kan c'est comme ça diɲɛ bɛ jɔ ten de mɔgɔ min ka jamana jɔ a bɛ kɛ ten de jamana jɔ tɛ parti kolonba ye ɲɛjugu bɔnna ye n bɛ taga yan fɛ birisa ɲagami c'est pas comme ça on construit quelque chose ne bɛ nin de fɔ hali ni denmisɛnnin minnu bɛ baara kɛ n ko ni nin de ka di ye i bɛ concentrer nin de kan n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la i bɛ nin de kɛ n'i taara i da i bɛ nin de kɛ n'i ko k'i t'o kɛ n'i ko k'i b'a ni fɛn wɛrɛ ɲagami a tɛ bɛn boli ni bɔbɔra siɲɛ o tɛ bɛn diɲɛ fan si qu'est-ce que le Malien veut mun de ye Malien ka objectif ye qu'est-ce qu'on veut devenir donc nin ye espagnol ka loi kura de ye i bɛna ye nin bɛna kɛ farajɛla fan bɛɛ parce que déjà olu bannen don ne y'a fɔ anw ɲɛna n ko nin don nin tɛ o dans 20 ans dans 25 ans l'Afrique va être 70% de la population mondiale. On sera 70% de la population mondiale. On aura à peu près 60% des besoins et ressources naturelles du monde entier. Donc, nous avons fait ka culture kuta do taw jamana kono na nga no fere awma wala sa angana bugu wala sa banaka tanga jamana kono wala sa angana tanye au bout de c'est ce qu'ils vont faire. Wa ala madame na folo. Donc mega ni fo ay sulkati kono aka ni fo aw dew nyana aka ni fo aw chew nyana aw kana nyebo mo sika cheke muso ya fait c'est pas du tout bon parce que nous mo banéuni nous sonne drola ou sonne mega bokene masisa et quand tu regardes les films les empereurs les films de royauté depuis dans les années depuis et ils ont été toujours des gens comme ça mo be ko kalama ni sonne bire be ka bona kelema Folo, dans le temps de Pékin, où que faut te boire là. Après l'être est civilisé, ou you donc on va qu'il y ça. Donc si ça vous secoue de tourner, parce que mon son, il mène à qu'à trop. À mais on met, il peut bonaï. Donc tu as beaucoup son là. Donc maintenant il faut malien on y en a, à qu'un jamana chi, à qu'un ni son colon nous n'a dit, qu'à ni con nous colocolanga jamana kono, soit disant qu'il est comme malié, avec toi comment de me faut, avec un café à comment de dans jamana kono c'est ça. Et il m'a a comment de laïcité, ani botiko laïcité correcte qui a flié vraiment. Laïcité correcte ko, il damé tien. Laïcité ne veut pas dire que tu n'as pas de culture. Laïcité n'a rien à voir avec la valeur.
depuis ala ye diɲɛ dan ala ye adamaden dan ka danbe dan ka kɛwale dan ka tagabolo dan ala ye koko dan il y a cause and effet donc que cela soit très clair mais a ye lajɛ mais ça o ma se ala kala a ye Expliquez-nous, Nicolas. Les députés espagnols viennent d'adopter une loi pour faciliter le changement de sexe à l'état civil. L'Espagne va devenir le pays d'Europe où ce changement sera le plus simple. Oui, la loi espagnole va permettre à chacun de changer de sexe sur ses papiers d'identité sur une simple demande à la mairie. Il faudra juste renouveler la demande 2 fois pour éviter les décisions sur un coup de tête. Mais pour le reste, il ne sera plus nécessaire de passer devant un tribunal, ni d'avoir commencé un traitement médical, ni même d'avoir commencé à changer d'apparence. Bref, il n'y a plus de conditions, plus rien à justifier. Tout homme peut devenir femme et toute femme peut devenir homme, et cela dès l'âge de 16 ans, et même 14 ans avec l'autorisation des parents, et même dès 12 ans, mais pour le coup en passant devant un tribunal. C'est ce qu'on appelle l'autodétermination de genre. La loi entrera en vigueur dans quelques... Donc, l'autodétermination des gender. Au koro, naïdia, amidia, a karieto to ibe kodi. Donc, kiba nyinga chiafla, ninkera loi de 600 espagnol ko dugula. Amba foko azubillahi mina shaitan rajim. La ilaha illallah, shaydina Muhammadan nabi wa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waddahu la sharika la, lahul mulku, wa lakul hamdu, awa kulli shay'in kadir. Donc, on a concentré, on a baraka. Assimi, la jeunesse malienne veut travailler de coûte. Donc, au-delà, c'est très très important. On a fondamentalement créé, on a barak créé aux formes de l'agriculture et de production. On a manufacture et agriculture, production. Donc, il va coquer là parce que il va sur la main et tu sais que on me boni et recherche sur les cas d'ima. Donc, son excellence, malien on coquon fina, malien demsonou, comme fait baraké. Ko dante ko kuka temi dabla ko temi mandu yere tuni a bon attendre sali donc ne bolan la mebrao ni ne dien information do ka taka dawma mais makla amula ermina gerbina wuli dien kono amebo mun kalama Jordan le king de Jordan, king of Jordani, warn Israel. Donc Jordani king o masake ba ay Canada Israéli. Donc abadon a fo et yet Netanyahu allez nana fangala. Chaque fois quand lui il vient les femmes. Chaque fois quand lui vient au pouvoir, il y a des problèmes. Parce que Netanyahu n'est à fond depuis 2 mois, il a électé. Il va créer la guerre. Chaque fois, on a les sigra avec quelle équipe. Avec des résolutions bouillantes, des résolutions sous le Siena. Donc, avec moi, Hermina, Jordan Massacre, nous sommes king de Jordanie, avec Kokulu Nanamar. Donc, avec quand c'est le bas de GMI, I am for. If people want to get into a conflict with us, we are quite prepared. Quand il dit, mais fait quel est fait? Ko diema ka don afo ko lu prene no kele kama ko na te Israël semema ko lu sale ne sigile ka Israël makono ni Jordan masake kuma kane à l'aide des infos pertinents dans tes fait son analyse amada omade aklaka mufo. I always like to believe that left look at the glass half full, but we have certain red line, and if a people want to push those red line, then we will deal with that. Ko ale a determine mamunu be tobu jamana ni nazara jamana kan kube ko belaje e u yere ka laje touri la c'est-à-dire ute vert d'eau il n'a faut ka falendo au tout orange ou be mouye au tout orange ou be faka mouye au de orange ko donc ko nié e nazara o soni ko donc ko fo nazara ka donc afo ko dambe bulula ko tabia bulula ko donc ko ni nazara na atuma abalema nous ko kute fait ko o dambe bunya to min kado be fait ko lu minete touri la ko donc ko ka continuer ko ni mun bora la ku yere nodu donc nié king Jordan nga kangar dadi ya famu plein de impact of Abraham Accord donc ay kangar bada jemanyana Jordan Abdul warn is Israel not to cross the red line on Jerusalem holy side ko donc ko ay kanto ko Israel kana tremblement takana a jassa ko na tremblement jassa ko vraiment ka be naï basité avec Bashi nama Bashi minje ko donc lui il est prêt pour faire la guerre. Donc avec guerre a déclenché d'abord déjà. Donc il est prêt à s'affronter à affronter Israël. Donc une nouvelle body les femmes. Une nouvelle body, c'est très très important. Dieu beka wuli donc on la beka Canada Malion yi abe islamé ko kumaina abe kafira ko kumaina abe bolusongo kumaina ne taro fa au blanna alors ka beka dalla nolenu ne taro fa au blanna mo te barala ne taro fa beka au blanna ne taro fa de kelme ka malien blessé ça kumado kera me ka fuka nga jamana 90% occupé asimi nana andemula au bolo la 600
sisan ko topic tɛ fosi ye silamɛya do bolo minɛ bolo jigin bolo tɛ taga bolo ka taga ne bɛ n biri ne bɛ n pan kɔlɔsi jan bɛ ne bolo kɔlɔsi suman bɛ ne bolo alors que ala ye kuranɛ de dilan k'a d'an bɛɛ ma abu baru come here come bring me my Quran ala ye kuranɛ kelen de di bɛɛ ma donc o kan ka kuranɛ in kalan give me my Quran right here ala ye kuranɛ kelen de di bɛɛ ma donc an ka kuranɛ in kalan donc ne t'a dɔn mun wɛrɛ b'o kɔfɛ no give me the Quran the book the big book yeah ala ye kuranɛ kelen de di bɛɛ ma k'an k'o kalan an ka se ka an yɛrɛ yakubaya n'o ye donc ne t'a dɔn no give me the big Quran the big one donc ne t'a dɔn mun wɛrɛ bɛ o kɔfɛ ni mun wɛrɛ bɛ kuranɛ kɔfɛ ne dante t'o dɔn parce que ne ka baara ye kuma ye a b'a fɔ ne ɲɛna i y'a faamu bisimilahi rahmani rahim donc ne bolo ala ye kuranɛ de di an bɛɛ ma k'an k'a kalan k'a bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ ala de ko ten k'a bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ donc n'a bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ alhamdulilahi rabbil alamina donc ne t'a dɔn ni kɛlɛ in kun ye mun ye moi j'aimerais savoir donc a bɛ sabali ne b'a fɔ tuguni n ko azubilahi mina shaitan rajim vraiment tɔ bɛ kɔlɔkɔlɔ la quoi moi je ne veux pas ça ala ko k'an ka kuranɛ de kalan ko n'a y'a kalan k'a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ a ko ala kira ma kisi nɛma b'a ye ko ikra bismi rabbika ladi k'ala o la kalan ye jagoya ye silamɛ ma n'i ko k'i ye silamɛ ye dɔrɔn n'i ko la ilaha illallah i jagoyalen don ka kalan kɛ n'i bɛ se k'a kalan bamanankan na i b'a kalan bamanankan na n'i bɛ se k'a kalan mɔsikan na i b'a kalan mɔsikan na n'i bɛ se k'a kalan bobokan na i b'a kalan bobokan na tout homme qui est musulman est obligé de lire parce que nin bɛɛ ye kuranɛ kalan maa si tɛ don nin basa bɔra ye mɔgɔ si kan tuguni donc ni problème de b'an ka jamana kɔnɔ wa ne dan tɛ yen ne tɛ fɛ an ka jamana ka ci parce que moi je suis jaloux n bɛ fɛ an ka jamana ka kɛ Singapour ɲɔgɔnna yanni saya ka s'a ma a y'a fɔ ko amina an b'o la heure min na pour que ka yira aw la k'a fɔ ko nin guerre in n'a ma dabila ça va se faire de number combien de fois Israël ni Palestiniens u ye bɛnbakan kɛ mais a ma deli k'a labato donc n'i y'a lajɛ u ye saturement min kɛ diɲɛ kɔnɔ saturement in the West Bank u ye bɛnbakan dɔ kɛ West Bank o kɛra siɲɛ 140 u tila ka bɛnbakan wɛrɛ kɛ tuguni entre East Jerusalem o kɛra siɲɛ 12 u tila ka militaire bɛnbakan wɛrɛ kɛ tuguni en West Bank o kɛra siɲɛ 100 u tila ka bɛnbakan wɛrɛ kɛ tuguni Israel Sutherland in the West Bank o kɛra 450,000 fois o fana ma bato tuguni u tila ka bɛnbakan wɛrɛ kɛ tuguni Israel Saro in the East Jerusalem o kɛra 220,000 fois donc n'i y'a lajɛ ninnu ye kɛlɛkɛlaw de ninnu ye balawu de o de la ni mɔgɔ n'a fɔra i ma k'a to n'i m'a to a laban bɛ to i kɔnɔ donc o de la ne bɛ ka kangari da Mali silamɛw ni Mali bolisɔnnaw ni Mali laturudalaw ye a ye sabali bɛɛ k'i ka baara kɛ bɛɛ ka bɛɛ to yen bɛɛ ka bɛɛ bonya ala b'an bɛɛ sara n'an sara ala ka n'o cɛ janya ala ka ɲɛ k'an ta d'o ma kɔnɔ n'i taara pele taara sisan pele y'a sɛbɛn kɛ balontan na ka stadiw fa jogo maradona bɛɛ bɛ ka kule kubu sugu bɛɛ y'a ta ka nafolo sugu bɛɛ sɔrɔ a sara dɔgɔtɔrɔso de kɔnɔ a mɔdengeni b'a disi kan mɔgɔ yɛrɛ tun t'a kɛrɛfɛ mɔgɔ tun bɛ ka kule a nɔfɛ tribunal kɔnɔ stadium kɔnɔ y avait personne à côté de Pele a denmusonin o n'a mɔden a bɛɛ bɛ taa da dɔgɔtɔrɔso kelen min kɔnɔ a tun bɛ yen de malgré son argent malgré son statistique ne bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso la ne bɛ Pele ɲɔgɔnnaw ye diɲɛ don o don donc ne ye mɔgɔ nimalenba de daba tɛ dɛ ne imani de bɛ ne la parce que ne ka baara ala ye baara min di ne ma a b'a to i bɛ kɛ mɔgɔ nimanalen ne bɛ mɔgɔw ye ko ne bɔra ka saki wari min bɛ saki ninnu bolo ala a tɛ ka se ka sunɔgɔ o bɛɛ la maliyɛn tɛ nin si dɔn an ka keleya an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna la donc à l'ère des infos pertinents dans tes faits son analyse ne bala maliyɛnw ne bala lamɛnbagaw Jordania king treating conflict in Israel cross Jerusalem red line donc ko ni Israel tɛmɛna Jerusalem ka ligne rouge kan k'a bɛ kɛ kɛlɛ ye kɛlɛba Jordan King Abdullah on Wednesday said he was ready for conflict should Israel incoming government violate red line by changing the statistic code governing relation in the Jerusalem holy side ko donc ko ni Israel nana ko président kura in Netanyahu ko n'a nana ko agreement b'u ni ɲɔgɔn cɛ komi n y'a f'u ye cogo min na n'u bɛ ka agreement in signé depuis ala ye diɲɛ dan don min na u y'u sigi agreement signé la wa o bɛɛ la a tɛ bonya ko ni masa min ala ye ko ni Israel ni Israel ye ni diɲɛ in janfa ko a bɛ guerre wuli Israel ni Jerusalem cɛ donc a dun b'a dɔn k'a fɔ ninnu ka guerre a tɛ dogo mɔgɔ si la i bɛ mun kalama dɔrɔn dola sɔgɔmada fɛ dɔrɔn u bɛ ka bombe ci ɲɔgɔn na olu bɛ bombe ci ɲɔgɔn na i b'a fɔ ko foyi tɛ kɛ donc o yɔrɔ la an bɛ Mali fana kibaruya dɔ ma le plus vite possible an b'o la heure min na Mali yɔrɔ min tɔgɔ ko Suala dɔw b'a wele ko Sogolo yɔrɔ la we still have a bad people attacking with a false ID donc ni ne ye Sogolo ye nin yɔrɔ in na an ka militaires ye baaraba kɛ mais masa min ye ala ye halisa mɔgɔ wɛrɛw dogolen don an ka jamana kɔnɔna la u infiltreren don an ka jamana kɔnɔna la u bɛ ka IDw
c'est-à-dire photo carte d'identité dugu wɛrɛ carte d'identité do b'u bolo mais malien tɛ u kɛlen bɛ ka Mali carte d'identité minɛ donc sur le yɔrɔ in na ce n'est pas stable à un moment donné c'était stable vive à nos fama mais fama b'a yɔrɔ la ka ban u bɛ ka investigation k'a yɔrɔ la mais n bɛ k'a fɔ aw ɲɛna a ka bɔ a kalama mun b'an ka jamana kɔnɔna la ka d'a kan an ka jamana ye jamana kɔrɔ de ye an ka jamana de ye fitiri ye ne tɛ Maliko kulonkɛ la mɔgɔ si fɛ à l'ère des infos pertinents dans tes faits son analyse je vais 400 partage a ye partage kɛ n'a la kɔlɔsi n ka so attaquelen de don c'est-à-dire juguw bɛ n ka so kɔ u tɛ fɛ Dante ka taa sommeil la mais u bɛ ne ye parce que ne bɛ ka information de di ne bɛ baara de kɛ n tɛ dɔn kɛ ni musique man ye n tɛ fari siyɛn na ten ŋɛɲɛ Dante sur carte c'est numéro 1 que cela soit très clair voilà si tu fais pas de recherches comme sur carte tu ne peux pas te comparer à sur carte que cela soit très clair donc a y'a partager an ka bɔ yen n ka diɲɛ nouvelle wɛrɛ di anw ma using Dopam say the US aircraft was a force to take evasive action to avoid colliding with the China plane. Donc, ni fene breaking news body à top secret. Maliens, ne balala me dia fantan nani bela jeni fe, ame kuma la Hermina et Amérique ka avion, on ni Chine ka avion ou kuma na nyoron bro. Ou kuma na nyoron bro. Donc, Chine ne donna Amérique ka 18 mètres kono. Yefamu. Colliding au koro ku kuma na ba nyoma, ou kuma na se nyoma. Quoi leading ou kuma ka tanyon krefe donc au doute que espèce là et masami alay samba jakité donc dans la kaba o de kuma ke donc ça c'est très très important le breaking news bari kada on ma dien niveau qu'on a là mune kera a China military airplane flew within 10 feet of a US aircraft earlier this month according to the official ayra ka fo ko masami alay chino ka avion adnana gre Amérique avion na kuto sans fait senya tandoro ne kumuni nyonche senya tan ya famu donc barka akira jeringa barkante ya famu jeringa nyagami donc soli kuma nyon gushi donc no dun kera Idrissa Traoré ça va être très très grave donc ni ne kera the United States Indo-Pacific Command enso dopacom no e américain ka Pacific Commandement sigle no bofuma ko Indo-Pacific release the statement Thursday donc bire de une statement imbo saying the incident occurred in December 21st in the South China Sea. Donc, quand l'accident est le 21 décembre, où il y a une investigation où il y a beaucoup dit, il y a en première ère. Donc, Américains ont Chine la guerre, c'est inévitable. Ni doma de Nikoina, au béa et papia fognera, ko guerre beke. Mais là, quand la nouvelle word d'Auma a témoin au boulot, aba donc à faux France et Germanie, mais sont à guerre là. La France et Germanie peut-être va en guerre. Au comment de Sénat. Bon, moi, il faut. N'y a ici là présent encore rien il faut. Donc là qu'on fait la nouvelle d'Auma. Donc je vais casser en partage avec Karoubla, on a jamgan tatuna tchakono. De la balade ma bravo. Ambola Romina. Donc le 29 décembre, nos billets a Chinese military plane come within 10 feet, 3 meters of the US Air Force aircraft in the contested South China Sea. The weakened force of the state evasive maneuver to avoid collision. Eh la ilaha illallah Sidina Muhammad Rasulullah. American go. Ko kuni masami alaye c'est-à-dire Fatou Douré kuni American kuma avion maîtrisé. Kuni kuma avion maîtrisé droka kuma ke guerre. C'est-à-dire kuma collision ko accident. Donc les deux avions allaient se frapper en haut. Et if koni Amérique avion comme il dron ko ça allait être très grave et evasive maneuver avoid collision ko il a failli que aka djenge ko suno ko avion comme ñoo éclaté. International airspace the US military say on the Thursday ninkera dien international avion blasera là ni man ni ko nkera ndi the close encounter follow what the United States as a call the recent trend and increasingly dangerous behavior by China military aircraft. Donc, Américains, ko n'inte ko kurai, ko vraiment ko Chine meka ni quête ma bé, ko donc ko beka agressivité ta, ou luka airspace ou là, donc ko ni guerre comme na wuli. Donc ni nouvelle borabi, ni break le combat. Donc à l'aide des infos pertinents, dans tes faits son analyse. Donc à partager alsa, aka kerubla, anga jemkan protéger, nouvelle ben boulot alsa, kada auma, inshallah. Ambola Hermina, break news wara be dien kono tuguni e masami alaye a kerebe Ukraine ko sa Ukraine datuna ni tuna kono quoi ça dit gere bi ko ala ya dima quoi ça na me kuma la Hermina ne bana la mabagaw voilà ce qui se passe à Ukraine ame kuma la Hermina
Ukraine mɔgɔw u ka bombe u b'u ka bombe bila yɔrɔ min na n'u b'a yɔrɔ wele ko garage c'est à dire fɛn bila yɔrɔ donc masa min ala ye o bombe bila yɔrɔ in de fɛnɛ taara sisan o de nana éclater awɔ Ukraine ka bombe bila yɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko garage kɔnɔna o garage kɔnɔna in sisan masa min ala ye o fɛnɛ taara éclater u sigilen c'est à dire Ukraine kɔni se t'u ye dabali t'u ye tuguni u man'u bolo don koko la a bɛɛ bɛ ka tiɲɛ u bolo ne taara u ye fɛn fɛn kɛ o de la n'i ka hadamadenw kɛ saraka ye dɔrɔn ala yɛrɛ b'i kɛlɛ donc Russia National Guard discover a Ukraine ko Russia National Guard u bɔra kalama ko Ukraine ka bombe bila yɔrɔ ko o explosera k'o kɛ bɔgɔ an ɲɛ b'o de la tan aw ɲɛkɔrɔ donc an b'o la heure min na an ɲɛ bɛ mɔgɔ min jɔlen na tan nin de a bɛ ka fɔ ko nin bɛna Poutine replacer nin tɛ Poutine terikɛ ye dɛ nin ye Poutine fari fankelen de ye a tɔgɔ ko général Nicolas Pesruzv général Nicolas Pesruzv donc général Nicolas Pesruzv nin ye Poutine fa kelen ba kelen balimakɛ de awɔ Poutine tɛ sen ta a tɛ dɔnkɛ ni misigi manda ye a t'a fari siyɛnna ta ŋɛɲɛ ne nin t'a kɛrɛfɛ nin ye Poutine dagawuli terikɛ de ye i ye faamu surtout fɔra tile t'u fɔra i bɛ nin ye Poutine kɔfɛ il est haut gradé c'est à dire nin ye mɔgɔ faga masi nin aw ɲɛkɔrɔ donc kuma min bɛ sen na ko ni Poutine ko k'a bɛ retraite ta ko nin de bɛ bila a nɔ la donc ale kumana a y'i kanto ko vraiment ko Amérique ni Russie la bɛna sigi ka kuma mais Poutine t'i da don a kuma la dɛ non ça sera lui et Biden ale ni Biden de bɛ sigi ka kuma donc ni kuma in de bɛ sen na sisan an bɛ kuma la heure min na a ye mun de fɔ a ko Biden ma ko yanni u ka Ukraine ci ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ko il est temps que ale ni Biden ka sigi ka kuma awɔ u ka sigi ka kuma tête en tête téléphone ci tɛ kɛ yan n bɛ taga n tɛ taga n bɛ sara i la n bɛna f'i ɲɛna o tɛ kɛ yan ani Biden b'i sigi de ka kuma i ye faamu donc et que cela soit très clair n'ani Biden tɛ sigi ka kuma dɔrɔn ko olu tɛ kuma ko sinon n'o tɛ dɔrɔn Poutine kɛlen bɛ ka précaution min ta Ukraine kama a bɛ Ukraine bɔ diɲɛ kɔnɔ donc nin ko b'o niveau là c'est très grave c'est très sérieux général Nicolas Pesruzv a ko on the 21st February 2022 General Nicolas Pesruzv advised Vladimir Putin to hold back donc k'a ye a ye kangari da Putin ye ko Putin ka a jɔ dɔɔni advice k'a ko Putin ma ko Putin kana Ukraine ci fɔlɔ k'a k'a jɔ parce que Putin avait décidé k'a bɛ Ukraine bɔ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ Ukraine bɔ diɲɛ kɔnɔ Putin ko ko Ukraine ko banna pewu k'a bɛ Ukraine ci k'a bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu donc nin y'a ka conseil de top level ni ne bɛ k'a kɔfɛ a ɲɛ kun ba tuma bɛɛ ni ne ye mɔgɔ fagala mansin ye nin ye Putin fa kelen ba kelen de ye i y'a faamuya nin bɛ komi jɔn bɛ jɔ Assimi Goïta kɔfɛ f'a b'a ɲɛ datugu n ka cɛ nin y'o de ta ne ko Putin ma ko fɛn fɛn i y'a faamu a bɛ da la donc ko Putin ko k'a bɛ Ukraine ko ban k'a bɛ sariment ci Ukraine masa min ala ye n ka cɛ général Nicolas a ko Putin ma ko Putin hold the back ko Putin k'i jɔ fɔlɔ the ball ten left head of the Russia Security Council was one of the few top officials at a televising meeting in the Kremlin who did not call for immediate recognition of Denbeck and Lundbeck. C'est-à-dire, allez de follow, il est tellement conservatif. Allez, qu'on va candidats trop. Allô, quelqu'un a fort que Denbeck Utah, on est Lundhams Utah. Allez, ma son à forme, allez, ma son follow. Mais après d'avoir fait beaucoup de réflexions à son âme. Donc, c'est un gars, il réfléchit beaucoup. Et c'est un général Nicolas. Donc, à quoi Poutine qui dit follow, il y a Ukraine. As an independent republic, a step that will passage war with the Ukraine. Instead, Perseverance 71 suggests one more round of a negotiation directly with Joe Biden. Donc, ay kanto ko yani Poutine ga duguchi ko Poutine qui joue follow ko donc ko lui va recommander pour une dernière fois donc Biden yofomu oni risila ou ka siga kuma ya pour la dernière fois yanu ka duguchi follow ko donc ko ubu joka kuma follow ko donc oni kuma kera ni fema boila donc là maintenant ou Ukraine bo die kono donc à l'ère des infos pertinentes dans tes fait son analyse ni le développement bas des Maliens ni mettre de Aurima à la première ère. Donc il faut être très fier des informations qu'on vous donne. Donc il a 71 ans, sans biologla ni kelenedo, mais allez de Poutine inclus. Na fait faut Poutine là, Poutine be soama. Poutine dalen do ala na foko sa il va faut ka do ka be sa to mina. Donc na fait faut Poutine be soama. Ambola Hermina l'air grave. Star raising in the Kremlin, Russia Medvedev predict a war in the West. Medvedev, ni ne kuye risila président, yani Poutine na sigi.
Donc Medvedev ale prédiction dɔ kɛ parce que bi ale yira i n'a fɔ ko mɔgɔ min ye luluba ye Russie la c'est-à-dire c'est un visionnaire Russie la bɛɛ b'a bonya o de la bɛ ka fɔ ko star raising o kɔrɔ ye mun de ye ko mɔgɔba dɔ bɛ ka yɛlɛn sanfɛ donc Medvedev a kɛlen bɛ komi si mɔgɔba de bi guerre in yɛrɛ kɔnɔna la il s'est enrichi bêtement il est respecté il fait partie parmi les plus hauts conseillers de Poutine donc a ye prédiction dɔ kɛ donc ni ninnu kumana dɔrɔn Poutine de kumana oh yeah n'u kumana Poutine kumana dɛ oh yeah donc a ye mun de fɔ a y'i kanto ko prédiction b'ale bolo k'a kɛ ko guerre bɛna kɛ tubabuw ni ɲɔgɔn cɛ awɔ a y'a mɛn sur carte de kɔnɔ mais Medvedev ko y aura la guerre entre les blancs a ko guerre bɛ wuli entre les blancs c'est ce qu'il a dit a ye mun de fɔ n b'a datugu n'a cogoya kɔnɔ sisan sa a ka ta k'a fara a ka nkalonbɔnni da député chairman Russia Security Council Dmitry Medvedev giving an interview ko Medvedev ye interview kɛ n'o ye sigi ka fɔ ye a ye mun de fɔ at the Gorky State Residence a ye nin sigi ka fɔ kɛ yɔrɔ min tɔgɔ ko Gorky sigiyɔrɔ outside of Moscow nin kɛra Moscow kɔfɛla la Russia General nin kɛra le 25 picture taking January 25th a ye mun fɔ a y'i kanto former president turned himself into aggressive war champion ko president kɔrɔ y'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ guerre kɛ champion ba ye New Year prediction draw reaction from a music on Twitter donc ko a ye future prediction kɛ ko nin kelen ko reaction ba kɛra kan et Twitter fan bɛɛ fɛ a ye mun de produit an k'o fɔ aw ɲɛna a ka ta ka farun a ka nkalonbɔnni Dante da la ne Dante da à l'heure des infos pertinents Dante fait son analyse a ye mun de fɔ a y'a yira k'a fɔ ko New Year production draw reaction from the mask on Twitter new opponent China trip show Medvedev value to Kremlin ko Chine talen bɔ Medvedev ye u y'a dɔn k'a fɔ ko vraiment ko Medvedev b'a ka jamana fɛ wa Chine fana prenne n'u ka u supporter donc le 27 u ye sigi ka fɔ mun kɛ u ye mun de fɔ former Russia president Dmitry Medvedev and arch loyalist and Vietnamese Putin given a new job this week barakura di la ma a ye mun de fɔ predict a war between Germany and French donc a y'i kanto ko guerre bɛna wuli entre les Germains et la France a ye mun faamuya nin ko in na oh yeah ko guerre bɛna wuli entre la France et la Germanie donc n'i y'a lajɛ i b'a dɔn nin de la ko Sadio Camara et Assimi Goïta ils ont l'accès des informations très pertinentes a yɛrɛ i ɲɔgɔn yɔrɔ analyser aw ye ne bɛ yɔrɔ analyser aw ye dɛ parce que i b'a dɔn anw m'an ka président fɛ anw tɛ ko dɔw faamuya aw b'a dɔn k'a fɔ ko kɔsa in na Sadio Camara o ni Germany ministre de la défense u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a taara fo Mali la u ye accord signé avec le Mali donc an bɛɛ siranna an bɛɛ ko Mali ko Germany ni France ni Amérique bɛɛ ye jamana kelen donc an de y'o fɔ parce que an b'an ka jamana fɛ o y'an ka devoir de mais masa min ye Ala ye nin ye Russie la président kɔrɔ de kumakan ye donc o b'a yira k'a fɔ ko Germany ni Russie la ka di sisan bon Germany ni Chine fana ka di sisan donc a bɛ komi Germany a décidé de prendre leur destin en main u tɛ Américains ka teriya la tuguni et par rapport à ce qu'il dit je mets ça entre parenthèses par rapport à ce qu'il dit wa ne Sadio fana ka analyse lajɛ o b'a yira k'a fɔ ko Mali est très proche de Poutine donc le Mali a toutes les informations qu'il faut parce que pour que Sadio ka teriya sama ni Germany cɛ Assimi ka teriya kɛ ni Germany ye après devoir voir que u k'u bɛ bɔ i bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko sécurité d'État on ni service de secret entre Russie là on ni Mali ils sont en communication en temps réel que nous on n'a pas d'informations là-dessus parce que Fateh Mali là Fateh an ka président Salman Ba in na k'a fɔ k'a ni Germany bɛ sigi ka fɔ kɛ militairement k'a sɔrɔ y a pas de ces choses bon ne kɛlen ka nin nouvelle sɔrɔ bi donc c'est là valide stratégiquement géopolitiquement i bɛna ye k'a fɔ ko Mali ka décision c'est des décisions très costauds et salades donc n'i nana lajɛ mun de kɛra sisan parce que n'i y'a lajɛ former Russia president Dmitry Medvedev, loyalist of Vietnamese Putin, given a new job this week, predict a war between Germany and the French next year and a civil war in the United States that will lead to Elon Musk becoming president. A tila k'a ma d'aw ma dɛ a ye prédiction wɛrɛ kɛ a ye kanto ko non seulement Germany ni France bɛna kɛlɛ kɛ ko mais ko guerre civile fana bɛ wuli Amérique ko donc ko n'o kɛra ko Elon Musk bɛ sɔn ka kɛ président ye nin y'a ka kuma de ye dɛ a bɛ ka prédiction de kɛ tan o kɔrɔ tɛ ko tiɲɛ don mais c'est dit a yɛrɛ de y'a fɔ donc Medvedev député
head of a Putin Advisor Security Council, served as a president during 4 years, a spell when Putin held the office of a prime minister. He appeared to have seen this. Donc, il y a le président contre le Kumakai, parce qu'il est président pendant 4 ans. Wasso Poutine est premier ministre. Après, il est maintenant, il est le député, mais il est parmi les hauts conseils de militaires de Poutine. Donc, ça, c'est très, très important. Après, ça, c'est quelque chose qu'on doit vraiment regarder. Germanie, France, guerre, c'est inévitable. Amada Omare, Aklaki Kanto Fene, ko Amérique Fene, ko guerre civile be Amérique. Donc, on a guerre civile là. Ko Ela Max Beke son Amérique président. Député, head of the Putin Advisor Security Council, serve as a president. Donc, on ne peut pas prendre ça à la légèreté. Parce qu'il n'y a rien de léger ici. Donc, dans la zone, en Songo, ce n'est plus comme avant. Donc, il est en Songo zone, quoi comme il faut le non, comme Mali Sorasu, Mali Famao, donc, désormais, ce sont les terroristes qui subissent l'action. Ils ont attaqué et vaincu par les femmes. Donc, Famao yu attaqué, Koufra, donc, et en 2 semaines, les femmes ont mené des attaques surprises, occasionnellement, plusieurs morts et côté ennemi dans les zones du nord où même Barkhane avait échoué. Donc, on a Erimina, Tamange Mali, Fama, Obeka Keleke, Obeka Falike, gauche et droite. Donc, 2 semaines passées, Mikera, quand on a Fama, Koué Keleke tellement, Koubeka gagne Yorobela, Ali Yoromuna, Barkhane, ma gagne Yoromuna, Barkhane échoué Yoromuna. Donc, nos femmes montent en puissance. En 2 semaines, Fama Obeka Nike, plusieurs morts côté ennemi dans les zones du nord où même Barkhane avait échoué avec des nouveaux drones de femmes. Donc, on a femmes comme Marama Femounboubolo, comme Amasranendo, comme Mali qui a monté en puissance. Le Mali ne monte pas en puissance. Le Mali monte en volcanino. N'y commis. Alors, Mali va monter en volcanino. N'y commis. Au réacteur, puissance terrestre. À côté de la puissance, à côté de la commis. Parce que n'y commis fait que ni fembe. Faut mater n'y commis. N'y commis. Donc, on a un ça fait. Massa, là, il est là. Jamana Kanou Karissa. Donc, Amoula Hermina, vivement l'arrivée de nouveaux équipements en cours de téléchargement. Le colonel Camara n'a aucun objectif sur terre que de faire de notre armée une puissance. Et Alana Camara, Alaki Shima, ça. Et Tché Camara, t'es mon ça. Et Mouyani Camara Kana, nous nous devons Jamana Kolona Foko Bassabe do Wokon Tomina. Masami Alaya, Kera Torika Selditaï. Tamara donc les bons Maliens, c'est très très important qu'on reste focus. On a focus gardé. On a fouillé, fait bateau, amenina, on a quel concours. Il y a un monde qui doit nous distracter. Parce que on a la Hermina, abadon a fort, que distraction manga jamana fambe. Et par exemple, people don't live a bad job. They live it because of a bad boss. Pauvre management who don't appreciate the talent. Donc, comme on te barabla, on patron colon, on bourrico. Donc, Allah est patron manda auma. Nous asmi guitai. Masakemi nana, niki senjo a senjo la. Masakemi meka mone bo auna. Masakemi ni sail ku chene no bobo. Masakemi ni tobu nana kana a u doni siga ankuna. Kanu u gele ja auna. Yefamu. Ante tra, ante segi, ante mochi, ante sega tra, ante sega ke foya ngere. Kana azawadi wa bozawadi di. Kanu oko siga aundala. Tout le monde sait que c'est le western. Ils sont sponsorisés par les États-Unis, ils sont sponsorisés par la France, ils sont sponsorisés par l'OTAN. Et ATT, paix à son âme, il a été très clair. Donc voilà la situation extrêmement sérieuse et grave auquel nous sommes confrontés. Et mesdames et messieurs, excusez-moi d'avoir été très long. Vous m'avez donné un sujet qui me passionne. Aujourd'hui, nous sommes devant une situation grave, particulièrement grave. Et l'enlèvement d'otages du reste, il y avait habitude. Le Mali condamne avec fermeté, et la dernière, ce qui est arrivé. C'est l'une des premières fois que ça nous arrive aussi. De 2003 à maintenant,
il y a eu, avant ces enlèvements d'otages, il y a eu près de 53 otages qui ont été enlevés. Il y a eu un seul enlèvement au Mali. Mais aujourd'hui, nous savons qu'on n'épargne rien, on n'épargne personne. Et lorsque les gens ne veulent pas, on les tue. Mais que fait le monde civilisé? Nous attendons quoi? Qu'est-ce que vous voulez qu'on fasse? Tout le monde nous dit, mais vous n'avez qu'à combattre. On dit très bien, mais aidez-nous. Venez pas combattre à notre place. Nous n'avons pas besoin de force extérieure pour le faire. Mais aidez-nous, renforcez-nous. Parce que tout franc que nous prenons dans notre budget pour le donner à l'armée consacrée, ça fait un dispensaire, un centre de santé, 1 kilomètre de route et de lait en moins pour un enfant. Nous vous demandons tout simplement de coopérer pour la formation de nos troupes et donnons-nous les moyens, ou aidez-nous à avoir les moyens de nous battre. Nous n'avons pas besoin de vous pour venir nous battre à notre place. Mesdames et messieurs, voilà ce que je voulais dire. Excusez-moi d'avoir été trop long. Je m'excuse et merci de votre attention. Donc, ni ye kɛlɛ de ATT a kɛ donc Assimi Goïta nana kana nin daga bɔ anw dala alhamdulilahi rabbil alamina ça ne bɛ nin kala mun de la c'est pour vous montrer que Azawadi ko mana kɛ mɔgɔw kan'u yɛrɛ la confuser ce n'est que des bandits ce ne sont pas des Maliens ce ne sont que des bandits c'est des étrangers et c'est des étrangers formés par la France et les États-Unis bɛɛ b'a kalama mais ça on ma se ala kala mais prévu wɛrɛ yira o la a k'o fara o kan. Parce que demain certaines tribus Touareg, et ces Touareg, une partie se trouve au Niger, en Algérie, en Libye, et une partie au Mali aussi. Maintenant, avec la défaite et la débandade, les gens sont partis avec les armes antiaériennes. Des armes individuelles, collectives, lourdes, légères, toutes sortes d'armes et de munitions. Et ces armées sont venues. Il y avait déjà les armes depuis 6 mois. Maintenant, ce sont des armées entières qui sont venues investir la bande sahélo-sahélienne, qui changent complètement les rapports de force, qui font naître de nouvelles ambitions, ou bien qui font renaître des anciennes ambitions. Nous avons dit à la communauté internationale, la guerre en Libye, elle est terminée. La Libye est sur un pas démocratique que nous lui souhaitons beaucoup de réussite. Mais cependant, on a ouvert quelque chose de grave. Parce que demain, ça risque d'être nos pays. Les pays riverains du Sahel, qui vont avoir également des guerres, avec toutes ces armées, avec toutes ces armes. Nous avons dit à la communauté internationale, vous êtes forts à faire des résolutions, mais faites une résolution pour condamner quand même. Des gens prennent des armes ailleurs, ils viennent s'installer dans des pays, et ils se préparent à faire la guerre, peut-être, contre nous. Et personne ne dit rien. Mais s'ils sont là, ce n'est pas notre faute. Ils n'ont pas été invités. Ils ne sont pas maliens. Ils sont libyens. Certains ont servi dans l'armée libyenne pendant 30 ans, pendant 35 ans. Certains sont venus nous dire, nous sommes d'origine malienne parce que nos parents et autres sont maliens. Nous sommes d'origine malienne parce que les tribus auxquelles nous appartiennent sont maliens. Mais nous sommes libyens parce que nous travaillons en Libye. Nous sommes venus chercher l'hospitalité. Nous les avons reçus et installés. Mais d'autres sont venus, nous ont dit clairement que nous voulons changer le monde. Donc, Maliens, il y a une histoire de... C'est très émotionnel. Avec mon fin émotion, on a été rabé. Mali, Mali tese Hiroshima. De parler Mali Sadoudan, Mali Sadou tese Hiroshima. On a une histoire de d'abord le kama. On a mon baudi. Ni aye Alassane Ouattara beka nkauna parce que on est. Vous avez vu comment Alassane vient s'attaquer au Mali. C'est la même chose que ces bandits de Libye, ils sont venus. C'est comme nous, on a hébergé la maman de Alassane Ouattara avec tout le respect. Quand Alassane avec Gangan, c'est nous qui avons hébergé Alassane Ouattara. Donc, on a hébergé Alassane Ouattara. On a hébergé la sœur de Alassane Ouattara. On a hébergé la maman de Alassane Ouattara. Au retour, qu'est-ce que Alassane essaie de faire au Mali? Alassane Ouattara donne Bassabora Anka. Voilà les cadeaux de Alassane Ouattara. Et même aujourd'hui, on est en train de parler de qui? On est en train de parler de la personne qu'on a hébergée. Eh Yako, quelle ingratitude. On est en train de parler de quelqu'un qu'on a mis au pouvoir. Quelle ingratitude. On est en train de parler sur la personne que les Maliens ont voté pour lui, pour qu'il soit président volé. On l'a mis au pouvoir. C'est les grands voyisseurs et les grands connaisseurs du Mali qui ont fait des bénédictions pour lui de devenir là où il est. Mais qui il veut éliminer? Qui il veut mettre en genoux? Nous les Maliens. Pour quelle raison? Parce qu'il a des amis
qui sont au pouvoir, qui doivent nous diriger. Vous croyez que le Mali, c'est un pays pour les naïfs? Que cela soit très clair. À l'ère des infos pertinentes, dans tes faits son analyse, c'est un pays de spirituel. Mali histoire parce que content nous trop. Parce que content nous là, moi j'ai beaucoup d'espoir. Espoir de d'être là trop nga jamana là. Ne bala la mebaro angandaro en facia là. En facia baroke aya partager s'il vous plaît. Anga kuma en facia kan. Ne nga bititri ke muneye, ne ka awma ngo anga concentré muneka. J'ai été très spécifique et très provocatif. Nya fonyina, nga focuser fait sabarika. Nga focuser nga jamana politique kan. Politique de doré, politique ferredi. Ferre mune amanga jamana jotrud me. Flana, nga concentré nga jamana économique kan. Oye mune, oye nga soroy. Sabana, nga concentré anga munka, nga concentré anga jamana et culture kan. No an damé, moga culture ike dine buri kono, moga culture itabia buri kono, moga culture ite munke imanga munke ubeburi kono. Nga focusé ni sabaka, na focusé ni sabaka, diebo nyeba en fait. Ne foye mune kama. Ne foye mune kama parce que moi j'ai fait mes recherches. Ni na Mali la dje. L'histoire de notre pays, c'est très fascinante. Anga jamana histoire, ani jamana si histoire te clé. Ama bo sans fait kachou. Malien, abo mo bauri là. On doit être très fiers de ce de qui nous sommes. Ni à la dje, l'histoire commence depuis dans les 1800. 18e siècle. 18e siècle, Soumamourou Kanté, forgeron. Soumamourou Kanté, allez forgeron ni. Un forgeron c'était un savant. Un forgeron c'était un génie. Un forgeron c'était un clairvoyant. Un forgeron c'était un ingénieur. Donc Soumamourou Kanté en 18e siècle, allez Mali Marari d'amener. Massa Moussa et son épouse, conseil des sages, vaincus sortir de ministres, gouverneurs de province et chefs de transition. Donc, nous avons une civilisation, c'est de l'antiquité. Adam la tour on avait les Massa. Et les Massa et leurs épouses, nous sommes Djamana Mara. Wa, ou te deuxième fois, il nous sommes comme ça. Donc, il y a un Mali Djamana civilisé l'embadi. Depuis Folo, on a un mousso de Djekadishonta. Ni histoire là depuis 12e siècle, on a un mousso bounya. Mais bi, quand tu as été mousso comme Kana Metrouni, ni mousso comme Kuma, Kouloué mousso droit, mousso te droiné. Moi, Djamara. Moi, Massa ke Djekono. Djé, tu es farman beba fiena, à mousso Korolé ne va pas sono. Donc, nous avons un chariaoudi. Vigueur, sort de ministre, on m'a beau ministre Roubina, on m'a beau gouverneur Roubina, province Roubina et les chefs de transition. Donc, nous, on avait déjà, c'est là que moi, en boulot, on a Djamana qu'on a la Angona Tatomina, depuis dans l'Antiquité. Donc, 18e siècle, Soumamourou Kanté, forgeron, smart and visionnaire. Soumamourou Kanté, il était intelligent et il avait des visions. Parce que moi, ni Traoré Tila, il était Kunchikoku. Donc, ni Nano Oladje. Sunyota Keita Nana, environ dans 1222 jusqu'à 1235. Donc, Sunyota a fait 20 et quelques temps. Oyoke Masala. War began between the two. Donc, Sunyota Keita ni Soumamourou Kanté, ou le Kele Damne. Kele ou la ou Frani Nyoronche. Au Kele Damne, the war end in the region of Girina. Girina Kele ou la. Donc, ou Fly Keleke. And Sunjata was the winner. Au Kele, Sunjata de Gaina Kele là. Donc, en histoire d'Amnera, depuis dans les 1800. Donc, entre Moro Gansonye, entre Moro Nouye, entre Moro Langolonye, nous on vient de royauté. On a été fait ça au Djamanaï. Inch'Allah. Parce que Moro, ni mi yere don, il te promeke. C'est-à-dire, problème d'oré en soro. Problème d'oré en soro. On me ka fila en yérema. On me ka nyabo Moro moun fait. On me ka mamoun nga dumunike. On nyaba lo beka keleke femme non fait. On beka keleke ko tcheka ke musoyi. Muso ka ke tchei. Tcheka ke musoyi, muso ke tchei. On te nichie. On est djiem maradi. Djiem en marade. On est djiem maradi. Djiem en marade. Donc, n'est-ce objectif mouni. Malien demsenou a mounou mekane lame. Na atarau djo kare kono tchiaoura. Na nyabe boutoul djila. Ne me fako teke tchinyo nyakane. C'est ça mon objectif. Mon objectif c'est d'être très provocatif au dernier degré. C'est ça mon objectif. Que cela soit très clair. Ne be kleya, ne be maloya. Ouais, djougou djobalia ou kore. Mais djougou noli ou molbaladi. Que cela soit très clair. Donc, nous sommes des gens civilisés. Depuis dans les 1200. Donc, Amobola Mouna, nouvel vainqueur, qui est Sunjata Keita. Sunjata Keita avec Mandé Mansai. Sunjata Keita avec Sigi. En 1236, Sunjata became Massa, which means a king of the king. Sunjata avec Mansai. Massa Koro est mouni. Massa Koro ko tchemine tche. Massa Koro ko tche ou ka tche. Massa Koro ko wara ou ka wara. Massa Koro ko tche ou ka tche.
king masa kɔrɔ ye ko cɛ minɛ cɛ masa kɔrɔ o de Sunjata bɛ kɛ masa ye a kelen ka Sumankuru Kante bɔ masaya la. En 1236, histoire of the empire of Mali began by historian. Donc n'i y'a lajɛ kunnafoni dibagaw ko donc au kelen d'après les historiens en 1236 u ye sɛbɛnni daminɛ Mali ka empire Sunjata Keita bɛ wuli sisan ka Mali ka Mande empire ko sɛbɛnni daminɛ par Sunjata Keita. First acte politique. Sunjata Keita c'était un visionnaire. Adamaden k'i yɛrɛ dɔn sa. Donc ni Assimi ka kobaw kɛ Maliyɛnw a kana baro la dɛ a kɛra bɛnbakɛ de ye. O y'a sɔrɔ tubabu ma wolo. Ni y'a sɔrɔ tubabu t'u yɛrɛ kalama. Ni y'a sɔrɔ tubabu t'a dɔn k'u bɛna kɛ fɛn min ye. Ni y'a sɔrɔ tubabu yɛrɛ t'a dɔn tubabu ye naloma ye. Ni y'a sɔrɔ tubabu se k'ala dako. Ni y'a sɔrɔ tubabu hali sisan u ta ɲɛgɛnna ye u t'u kɔ ko hali sisan. Donc nin b'a sɔrɔ tubabu fari bɛɛ ye si. Tubabu t'a dɔn a bɛ kɛ fɛn fɛn ye diɲɛ kɔnɔ. O y'a sɔrɔ anw on était déjà politique. Sunjata Keita nani mun ye en 1236. Sunjata ka première élémentation c'était politique. Fɛrɛ ka jama mara ni cɛkunya ye ka jama mara ni dɔnko ye ka jama mara ni vision ye o kɛra Sunjata ka premier acte. The chart of Mande and Niamey become the capital. O kelen Sunjata bɛ na ni jumɛn ye a bɛ na ni politique ye ka kila ka sariya sɛbɛn n'a fɔra ko les chartes la charte fɔlɔ min sɛbɛnna ka sariya fɔlɔ min sɛbɛn diɲɛ kɔnɔ Sunjata Keita de y'a sɛbɛn a bɛ fɔ o ma ko la charte de Mande. Mande sigi kan o kelen a bɛ dugu jumɛn kɛ ka capitale ye o y'a sɔrɔ Bamako tɛ capitale ye Sunjata Keita bɛ mun kɛ capitale ye a bɛ yɔrɔ min kɛ capitale ye a bɛ fɔ o ma ko Niamey Ɲani dugu bɛ kɛ capitale ye Ɲani a bɛ Ɲani latin en rouge sur le map. Donc Sunjata était un visionnaire. Become the capital of Sunjata Keita. En 1255 et 55, Sunjata Keita passe away. Sunjata Keita avait fato 1255. Donc Sunjata avait signé fangala depuis 1236 jusqu'à 1255. Avait mandé mara, avait mandé large, avait deux francs mandenka, avait nani politique, avait bon politique là, avait nani économie, avait économie na, avait nani culture. Sunjata était un savant. Sunjata avait des dons de divin. Sunjata Keita était un visionnaire. Sumankuru Kante était un savant. Donc, Massima nga jamana mara, mungu te doni bagaye. Massima nga jamana mara, mungu te jamana fe. Massima nga jamana mara, mungu doke jamana la. Massima nga jamana taka feri. Personne. Donc, ala la dien se ka mali feri. Mogomi bamata kenema. Mogomi fama fasoso. Mogomi bora manden sila. Malien den yere. Malien den halala. Malien den yɛrɛ mun bɛ keleya a bɛ maloya a bɛ samɛ maa min b'a dɔn k'ale bɛ sa dunu la fo ka diɲɛ wuli o ta ka jamana janfa fo ka diɲɛ wuli o ta ka jamana janfa donc nin y'anw bɔkolo de ye nin y'anw histoire de ye mais je vais continuer an ka tariku lamɛn halisa à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse an ka tariku lamɛn halisa an ka taga n'an ka baro ye mashallah.